Ambalma Sherif la jabaga wa assalamu alaikum. Anga foli be ala jabaga jakulu be la jele anga foli be bamako ana lamini be la jele har samba ni ala fe aka sungolo timbe cugo nyuma ala ka yira awni aw be la jele na ante 50 nyina ka foye ko ambe awni aw ka emission mandi kene ka namba fuma ko telemarketing na lundo aw be la jele ne kama aw munu be aw la je wala sabse ka mina nyuma firoro ani bara nyuma ke baga don cugo mina émission télémarketing nafa doye ka se ka client lasi aw makato aw sigoro ma namba fuma ko sani fere kene ka se ka aka mina misene munun dugulembe aw bolo ni afirli kilendo ka aw kamana go wala sa ka se ko fere aw yen no yala tugumina namba fo ko soro yiri wa kene amo ko be femina ni ka fere wati mina ka se ko fere aw ye o wati la namba fo ko la ko don fana kene o la ko don kene mu ye ka aw to fo aw ka cheke dawla wala sa aw nyini bawo be se ka aw la ko don cugumi ka se ka wuli ka ta se aw ma kana fala se aw ma cugumina émission télémarketing be ko digum be aw kan ko digum wuli ka bo aw kan cugumina na fora ko aw de restaurant tugu ye ko aw de dumuni man fere bawo ye aw be se ka la ko don cugudi aya yira émission télémarketing kene kan wala sa ka se ka aw ne aw nyini bawo yira nyogona wulu ka se ka wuli ka ta se aw ka cheke dawla ka ta na fala se aw ma sungolo konna la anini sungolo temena mo munu fana moko be ka ta sigi yoro ñanamaw na ka dumunun ke ka masala dumanun ke donc émission télémarketing bien ka se ka awni politique la mode yira ñona am mo munu fana kilendo ka ta so dakabana wujo ne ka tla ko datu ka sababu ke client tanyay émission télémarketing bien ni bela jele ne problème résolu kama am biya aw bela jele ne kama restaurant kuma temenen ko fe amena anda do mina no émission télémarketing yere nafa an nafa nasira do ajado bamulo ame fe ko o yira awla nan ko amanda do télémarketing na fala ka fo aw nyena antise ka fo ka se adana jami mambulo émission télémarketing na faka anga jango la jenyo fe bamako ana lamini dugu je ku tan dugu lamini dabora na fora aw munumba ka cheke dawla ko aw do aka bara yoro dayele katla ka fere ke yoro dayele katla ka si ka hamini aka client ko télémarketing na lendo aw de kama aw munun be anw lajɛ k'aw to aw sigiyɔrɔ la walasa a bɛ se ka minɛn ɲuman feerebagaw ani baara ɲuman kɛbaga dɔn cogo min na bɛɛ ko k'ale bɛ se bɛɛ ko ɲuman b'ale de bolo ɲuman feerebagaw a y'aw yɛrɛ yira télémarketing nanen do bɛɛ de kama ka se ka wula ko dɔn client sɔrɔ cogo la sani ani feere tagabolo sira minɛn ɲuman feerebagaw ka se ka aw lakodɔn ani baara ɲuman kɛbagaw ka se ka aw lakodɔn ka aw yira diɲɛ na olu bɛ se ka wuli ka nafa lase aw ma cogo min na an wele an bɛ wuli ka se aw ma ka taa filmer ka monter ka don an ka émission kɔnɔ walasa diɲɛ bɛ se ka aw lakodɔn ani aw bɛ sigida min na olu tigilamɔgɔw bɛ se ka aw lakodɔn cogo min na aw minnu mago bɛ minɛn ɲuman santaw la ani bolola baarakɛla kɛbaga ɲumanw na an ka émission télémarketing nana aw de kama aw minnu fana kelen don ka taa ka so jɔ k'a ban ka tila k'a sɛbɛn a la ko a louer aw bɛ san kelen kɛ ka sigi a tɛ mɔgɔ sɔrɔ a la ni aw mako b'o la ka mɔgɔ sɔrɔ la tile kelen ani tile fila a y'an wele an ka taa ka so filmer ka monter ka don an ka émission kɔnɔ anw ka nin émission man di a nalen don aw de kama n'a bɛ bɔ tɛnɛn o tɛnɛn 14h30 n'a yɛrɛ diffusion n'o bɛ kɛ samedi à 17h aw minnu bɛ anw lajɛ a bɛ minɛn ɲuman sɔrɔ yɔrɔ dɔn an balima tele lajɛbagaw aw yɛrɛ bɔra ka télémarketing publicité sa télémarketing ja min bɔra a ma dogo aw ni anw si la télémarketing nafa an tɛ se k'an da don a nafa la télémarketing nafa ka ca misalaya la suguba kɔnɔna la a ye jateminɛ kɛ sugu kɔnɔ ani bamako ana lamini misalaya la magasin ba kelen o de bɛ dugu kɔnɔna la o magasin ba kelen bɛɛ kelen don ka plaki kelen kelen k'i ka magasin da la k'a yira k'a fɔ ko n ka butigi tɔgɔ ye nin bɛ nin de feere mɔgɔ joli bɛ tɛmɛ aw ka carré kɔnɔ diɲɛ don o don an k'o fana kɛ mɔgɔ ba kelen o mɔgɔ ba kelen na mɔgɔ joli bɛ don aw ka magasin kɔnɔ k'u bɛ taa ka minɛnw lajɛ minɛn nasuguya min bɛ feere a ka butigi kɔnɔ mɔgɔ kelen ou mɔgɔ si tɛ don nin bɛɛ télémarketing nafa dɔ ye ka se ka wuli ka taa se aw ka cɛkɛdaw la ka se ka taa aw lakodɔn aw tɔɲɔgɔnw cɛ la aw ɲinibaga minnu bɛ yoli kɛ ka fɔ u bɛ fɛn min ɲini u ka se ka wuli ka se aw de ma aw minnu kelen don ka na an ka émission kɔnɔ an ka se ka aw lakodɔn diɲɛ fɛ émission télémarketing bi yan aw bɛɛ lajɛlen de kama aw kana to dugule kunfin baara nafa t'a la bi a y'a aw yɛrɛ lakodɔn an ka se ka aw ni aw ɲinibagaw yira ɲɔgɔn na minɛn min b'aw bolo ko aw dɛsɛlen don k'a feere émission télémarketing bi yan nin de kama n'a fɔra k'a b'aw ka cɛkɛdaw dayɛlɛ ka tila ka taa sigi a ka compteur kɔrɔ ka hami n'a ka client ko ye ka hami ni yɔrɔ location ko ye ka hami ni aw ka baarakɛlaw ka wari sarali ko ye émission télémarketing bi yan ka nin bɛɛ degun de wuli ka bɔ aw la a y'an wele an bɛ wuli ka se fɔ aw ka cɛkɛdaw la ka taa ka cɛkɛda jata ka na don an ka émission kɔnɔ
abe fɛn min kɛ ka yira hadamadenw na k'a fɔ aw de b'a la ka fɛn ɲuman feere walima aw de b'a la ka baara ɲuman kɛ nin bɛɛ lajɛlen émission télémarketing nafa dɔ ye aw minnu fana bɛ aw ka cɛkɛdaw la n'a fɔra ko aw bɛ san 5 kɛ aw bɛ sigi yɔrɔ la ka feere kɛ aw ka tila ka wuli ka bɔ yen ka taga yɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ ka sababu kɛ ko parce que aw ni yɔrɔtigi bila la ɲɔgɔn na walima yɔrɔtigi kan ka yɔrɔ ci client min tun b'a bolo n'o ye client ba kelen ye misaliya la o client ba kelen bɛ aw lakodɔn cogo di aw bɛ taa sigi k'aw jigi da mun de kan ou bien k'a fɔ mɔgɔw ye ko ni karisa nana ɲini ko n bɛ nin yɔrɔ in na nafa t'olu si la a y'aw yɛrɛ yira kɛnɛ kan aw ɲinibagaw k'aw ɲini ka se ka aw yɔrɔ dɔn yɔrɔnin kelen ka wuli ka taa se aw ma o yɔrɔnin kelen na ka nafala don aw kun o yɔrɔnin kelen na émission télémarketing nafa ye nin bɛɛ lajɛlen ye émission télémarketing nafa dɔ filɛ nin ye ni o ye an balimakɛ dɔ ye n'a b'a fɔ ma ko boutique salam n'ale fana y'an wele an wulila ka taa ɲɛ da ka boutique kan n'ale bɛ burudew de feere burude qualité ɲumanw an wulila ka taa boutique salam na ka taa ɲɛ da ka minɛnw kan ka taa sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen minɛn qualité ɲumanw ye aw musolakaw aw minnu bɛ fini qualité ɲumanw ɲini nin sali ɲɛkɔrɔla in na walima aw ka furusiri minɛnw finiw ɲini nin sali ɲɛkɔrɔla in na a ye wuli joona aw ka kunda boutique salam kan n'u sɔrɔ yɔrɔ filɛ nin ye suguba kɔnɔ Sahel vert la n'i ye gitɔrɔn tigɛ ka don sugu kɔnɔ immeuble filanan o duguma boutique salam nalen don ni arrivage kura wɛrɛw ye burudi qualité ɲumanw kan burudi farabali burudi min couleur tɛ bɔ fini wɛrɛ la k'a tiɲɛ o bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pe min na suguba kɔnɔ o ye boutique salam ye jaa min b'an bolo boutique salam kan an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a mɛn ko boutique salam ka i pari i cɛ ɲɛkɔrɔ burudi ɲuman na o bɛ kɛlɛmisɛnnin caman ban o ye tiɲɛ ye o k'a sɔrɔ burudi qualité ɲuman b'i la boutique salam n'a ka burudi qualité ɲumanw burudi min tɛ fara kabiri a kalayɔrɔ la burudi min fu tɛ bɔ ani burudi min couleur tɛ bɔn fini wɛrɛ kotɔla kan donc burudi kɔni an kɔni an bɛna na arrivage ye waati bɛɛ lajɛlen na arrivage kura bɛ n'an bolo waati bɛɛ lajɛlen na womaw bɛ yen nɔ wo misɛnmaninw bɛ yen nɔ bon dipilamaw bɛ yen nɔ chaque 20 jours an bɛna na arrivage de walasa client yɛrɛ fana la satisfait cɛ burudi qualité ɲumanw ani muso burudi qualité ɲumanw ni burudi kofɔlen ninnu bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pe min na Bamakɔ a n'a lamini o ye boutique salam ye aw mɔgɔ minnu mago bɛ burudi fasugu o fasugu la burudi wo misɛnmanin ani burudi wo kumaba dipiri munabiri bazɛn burudi tisi autriche an tɛ se k'an da don a bɛɛ la ka walawalaw ye a caya bolo boutique salam nana musow de kama a nana musow lafiyali kama tisi o tisi n'i b'a miiri se boutique salam na a bɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna an kɔni an bɛ yan maliyɛnw de kama an bɛ yan musow de kama an kɔni alhamdulillah an ka client kun b'an nɔfɛ yɔrɔ min na u seginna ka na nɔfɛ yan tuguni donc o bɛ Ala tanu de i y'a faamu an bɛ Ala fo k'Ala barika da ka client fana fo kosɛbɛ boutique salam a sɔrɔ yɔrɔ filɛ nin ye suguba kɔnɔ Sahel vert masurunya la n'i ye gitɔrɔn tigɛ ka don sugu kɔnɔ immeuble filanan i numankuru fɛ o duguma yan dɔ san caman depuis a ma bonya ka se nin ma n'an ka den kɔɲɔ sera an bɛna an ka burudu bɛ san ne ka taa san caman ye n'i nana ni wari cogo o cogo i bɛrɛmata i b'o sɔrɔ yan nɔ ka taa i na o de bɛna kura de sɔrɔ i na bɛna sɔ min yɛrɛ kama o yɛrɛ i bɛ tila ka dɔ wɛrɛ ye mun ka jugu n'o ye boutique salam ko k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'olu b'u ka burudiw kurakuraya sanga ani wagati bɛɛ ka bɛn ni aw sagona labɛnni wagati ye vraiment mana bɔ tuma o tuma ko n bɛ taa burudi ɲini a kɛra fɛn sugu sugu ye ko mun b'a fɛ yan n t'a sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la n tɛ n ka choix ye mais ni n nana yan n bɛna n ka choix sɔrɔ souvent même n bɛna mun kama vraiment n bɛ dɔ wɛrɛw ye mun ka ɲi n'o ye a bɛ qualité dɔrɔn de fili fantan o faama o bɛɛ b'i ta sɔrɔ n'i bɔra i ka so burudi min ɲinini kama n'i nana boutique salam na i b'o sɔrɔ yen i bɛ tila ka burudi wɛrɛ sɔrɔ yen min ka ɲi ka tɛmɛ i ka ɲinita kan boutique salam ko k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ko olu nalen don ni burudi qualité ɲumanw ye ka tila k'a sɔngɔ jigin ka bɛn aw bɛɛ lajɛlen sagona prix ma boutique salam mɔgɔw ka burudi ye kabako burudi ye k'i pari ka tɛmɛ denbajalatigi yɛrɛ kan o bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pe min na Bamakɔ a n'a lamini kɔnɔ o ye boutique salam ye u sɔrɔ yɔrɔ filɛ nin ye suguba kɔnɔ Sahel vert masurunya la n'i ye gitɔrɔn tigɛ ka don sugu kɔnɔna la immeuble filanan i numankuru fɛ o dugumala la n balima siri fila lajɛbagaw nin bɛɛ lajɛlen télémarketing nafa dɔ ye aw minnu bɛ siri fila lajɛ walasa aw bɛ minɛ ɲuman feerebagaw dɔn ani bolola baarakɛla kɛbaga ɲumanw dɔn cogo min na hatɛ an balima tele lajɛbagaw aw yɛrɛ bɔra ka Maimuna ka kuma mɛn sisan Maimuna bɔra ka min fɔ ye boutique salam a nalen don aw musolakaw bɛɛ lajɛlen de lafiyali kama aw mɔgɔ minnu mago bɛ se burudi qualité ɲumanw ma cɛ ani muso a ye wuli joona ka kunda boutique salam kan n'u sɔrɔ yɔrɔ filɛ nin ye Sahel vert masurunya la n'i ye gitɔrɔn tigɛ ka don sugu kɔnɔ immeuble filanan o duguma a butigi donda ani butigi si tɛ kelen ye suguba kɔnɔna la burudi feereyɔrɔ la a ye wuli aw ka kunda boutique salam kan
u bɛ burudi qualité ɲuman feere aw ma ka tila k'a feere aw ma ni garantie ye wa n'a bɛ don u ka boutique kɔnɔ fana u b'aw kunbɛn ni boisson ani jisuma ani kumakan dumani ye kumakan dumani min bɛ fɔ a ye o minɛn ɲumanin de fana bɛ tila ka feere aw ma sɔngɔ nɔgɔ k'a fɔ ko nin wari in bɛ n kun walima nin wari in tɛ n kun a ye wuli wari min b'aw kun a ka taa boutique salam na aw bɛ taa bɛrɛma fini sɔrɔ ka taa bɛrɛma burudi sɔrɔ min ye disa ye o bɛ yen min ye langanaw ye o bɛ yen minɛn qualité ɲuman bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pe min na o ye boutique salam ye an balima musolakaw nin bɛɛ lajɛlen émission télémarketing nafa dɔ ye ka se ka minɛn ɲuman feere yɔrɔ k'o yɔrɔ yira aw la minɛn qualité ɲuman ka se k'o yɔrɔ yira aw la nin bɛɛ lajɛlen émission télémarketing nafa dɔ ye aw minnu bɛ anw lajɛ k'aw to aw sigiyɔrɔ la aw de bɛ minɛn ɲuman feere yɔrɔ dɔn wa aw de bɛ bolola baarakɛla kɛbaga ɲuman dɔn émission télémarketing nalen don aw bɛɛ lajɛlen de kama aw minnu bɛ anw lajɛ aw bɛ se ka fɛn ɲuman sɔrɔ yɔrɔ dɔn a k'a dɔn k'a fɔ émission télémarketing nafa anw tɛ se k'an da don a bɛɛ lajɛlen na k'a walawala jaa min b'an bolo o kan an ka jɛ an k'o fana lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Chères téléspectatrices et téléspectateurs de Cherif La TV, assalamu alaikum. Si vous cherchez à développer votre entreprise ou augmenter vos revenus en 2018, n'hésitez pas à contacter notre émission sur un simple coup de téléphone, nous sommes à votre porte. Émission télémarketing bɛ aw bɛɛ lajɛlen lafiyali kama degun min bɛ aw la ka cakɛdaw la n'o ye client ko hami ye an ka émission bɛ yan walasa ka se k'o degun de wuli ka bɔ aw la. aw minnu ye commerçant ye n'aw ka baara ye sanni feere ye ani aw minnu bɛ bolola baara la ne ka minɛn ɲumanw dilan ne ka client ɲina la ani aw minnu b'a ka bureau kɔnɔ n'aw bɛ fɛ aw ka lakodɔn diɲɛ ka wuli ka nafa lase aw ma. ko fɛn ɲumanin o de b'a yɛrɛ feere nka n'i y'a dogo a bɛ gala i bolo dɛ minɛn ɲuman feerebagaw ka se ka aw lakodɔn ani baara ɲuman kɛbagaw ka se ka aw lakodɔn ka aw yira diɲɛ na olu bɛ se ka wuli ka nafa lase aw ma cogo min na. télémarketing n'o ye lakodɔn kɛnɛ ye ka se ka aw lakodɔn k'a to aw sigiyɔrɔ la n'an b'a fɔ o ma tuguni ko feere kɛnɛ ka se k'a ka minɛn misɛn ani a ka minɛn kumabaw k'olu feere yɔrɔ yira a ka client ɲinitaw la n'an b'a fɔ o ma tuguni ko sɔrɔ yiriwa kɛnɛ a y'aw yɛrɛ bɔ dugule ka aw yɛrɛ yira kɛnɛ kan walasa diɲɛ bɛ se ka wuli ka se aw ma cogo min na ka nafa ladon aw kun. Notre équipe de production se déplace dans votre entreprise pour filmer et créer votre propre publicité qui sera en plus accompagnée d'un commentaire avant et après la diffusion des images de votre entreprise. aw mɔgɔ minnu bɛ deli k'aw ka baarakɛyɔrɔ n'a ka produit publicité kɛ gɛlɛya min b'a la aw yɛrɛ b'a dɔn émission télémarketing nalen don walasa ka o gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ aw kan ka se ka aw lakodɔn ka nafa lase aw ma k'a sɔrɔ aw ma dɔrɔmɛ kelen bɔ ni émission man di a nana aw de sababuya la n'a fɔra aw mago bɛ se client min ma san kelen kɔnɔ émission télémarketing bɛ a ka se k'o client bɛɛ lajɛlen sama k'a lase aw ma tile kelen an balima Cherifla lajɛbagaw aw yɛrɛ bɔra ka jaa min la sisan nin bɛɛ lajɛlen émission télémarketing nafa dɔ ye aw minnu bɛ aw ka cakɛdaw la k'aw de kelen don ka taa ka cakɛdaw dayɛlɛ ka tila ka hami aw ka client ko la anw bɛ aw de kama ka se ka aw ni aw ɲinibagaw yɔrɔ yira ɲɔgɔn na an mako bɛ se mɔgɔ min ma san kelen kɔnɔ anw bɛ yan k'o lase aw ma ɲɛtugu ani ɲɛlen ni ɲɔgɔn cɛ wa minɛn min fana bɛ aw bolo ko aw de dɛsɛlen don k'o feere émission télémarketing bɛ yan aw bɛɛ lajɛlen de kama halisa an bɛ tɛmɛ n'an ka émission tɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ ma an bɛna munumunu ka taa fan jumɛn tugun. nin tɛmɛnen kɔfɛ an b'an munumunu suguba kɔnɔna na ka taa an bisimila ba nɛgɛ tarawele ka yɔrɔ la n'o ye vɛsi feerela ŋana ye aw mɔgɔ mana jɔ vɛsi fasugu o fasugu la cɛ ta fara muso ta kan jipuma ani pantaloma o bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen min na o ye ba nɛgɛ tarawele ka yɔrɔ ye. an balima tele lajɛbagaw aw yɛrɛ bɔra ka Mayimuna ka kuma lamɛn an bɛna taa bisimila yɔrɔ min na o ye ba nɛgɛ tarawele ka boutique n'o ye an balimakɛ dɔ ye n'a sɔrɔ yɔrɔ filɛ nin suguba kɔnɔna la rue Noli boutique numéro 28 Yakuba Gindo ka misiri o masurunya la ba nɛgɛ kelen dɔ ka na ni arrivage kura wɛrɛw ye anw maliyɛnw bɛɛ lajɛlen lafiyali kama ni o ye jean pantalon ɲumanw ye ani a kakilamaw chemisiw ani abɔkɔs a kɔlamaw ye ba nɛgɛ tarawele ko ka da maliyɛnw fana tulo kan aw minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Congo Brazza ma a ka boutique belebele fila o fana dayɛlɛlen don a bolo yen nɔ aw mɔgɔ minnu mako bɛ se fini qualité ɲumanw ma n'o ye veste qualité ɲumanw ye ani pantalon qualité ɲumanw ye pantalon suguya ka ca mais qualité ɲuman bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen bɛ min na n'an b'a fɔ o ma ko ba nɛgɛ boutique an wulila ka taa an ɲɛ da a ka boutique a nalen don ni arrivage kura wɛrɛ minnu ye an ka jɛ an k'olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. ko fɛn ɲuman ka di bɛɛ ye a sɔrɔ yɔrɔ ko o de hami bɛ anw maliyɛnw bɛɛ lajɛlen na ayiwa maliyɛnw i ye ko a ye fɔ ko ban finiko hami min tun b'aw la o banna bi prêt-à-porter ba nɛgɛ tarawele. tɛ se ka faso to yen quoi an bɛna faso de la donc maa si tɛ se ka faso in jɔ n'an yɛrɛ tɛ donc an kɔni nana faso de la pour que an bɛ se ka fasodenw habiller cogo min date duman fana na n t'a kɛ gɛlɛya la quoi donc o de don quoi a veste modèle bɛɛ bɛ yan a modèle bɛɛ n'i ko sumokini o ɲuman bɛ yan denmisɛnnin ta ɲuman. a kɛlen don ka t'i kɔngɔn fa mali kɔfɛ jamanaw la n'i kana to mali kɔnɔ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka lafiya kama ale ye commerçant belebele a bɛ immeuble Gawusu Jawara la rue Noli boutique numéro 28 suguba kɔnɔ aw minnu mako bɛ veste ɲɛnamaw na aw minnu mako bɛ chemise ɲɛnamaw na ayiwa a ye wuli joona a k'aw kunda prêt-à-porter ba nɛgɛ tarawele la
ni o be suguba kono immeuble Gawusu Jawara la rue Noli boutique numéro 28 ka fini sani min kɔfɛ nimisati yɔrɔ min o ye Banɛgɛ Tarawele ka yɔrɔ ye ka samara sannen kɔfɛ nimisati yɔrɔ min o ye Banɛgɛ Tarawele ka yɔrɔ ye vestiu abacoste ani trois poches ni bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Banɛgɛ Tarawele ka yɔrɔ la a kelen don ka t'i kɔngɔ fa Mali kɔ kan ni kana to Mali dugukolo kan ni ka tila ka sɔngɔ nɔgɔya dantɛmɛ wale la aw mɔgɔ minnu mako b'a anguro santa la ni o y'a camanba ye ani a kelen santa ko k'a da maliyɛn bɛɛ lajɛlen tulo kan k'ale nalen don ni fini ninnu ni ka tila k'a sɔngɔ jigin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka lafiya de kama ka don Banɛgɛ butigi kɔnɔ sɔgɔmada fɛ 8h ka fini wolomali daminɛ fo ka taa fɔ fitiri sera ka sɔrɔ i bolo ma se fini bɛɛ lajɛlen ma ala ni fini caya bolo o bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen min na Bamako a n'a lamini kɔnɔ yan o ye Banɛgɛ butigi ye n'a bɛ suguba kɔnɔ samara k'o fana woloma fo i yɛrɛ sago min ye chemise ye k'olu fana woloma fo i yɛrɛ sago min ye karabatu ye k'i ɲɛnata ta o la fo i yɛrɛ sago ko fɛn ɲuman ka di bɛɛ ye a sɔrɔ yɔrɔ ko o de hami bɛ anw maliyɛnw bɛɛ lajɛlen na Banɛgɛ ko k'ale ma da o dɔrɔn ma ko maliyɛn minnu sigilen don Congo Brazza a kelen don k'a ɲɔgɔnna belebeleba dayɛlɛ olu fana ye ni o bɛ 19 rue dispensaire Poto a kelen don k'a dayɛlɛ tugu 66 Irimpoko Mongali Galerie o ɲɔgɔnna wɛrɛ fana o dayɛlɛlen b'a bolo ni o ye 296 rue Bagnone Marché Kolela butigi naaninan o ye 312 avenue Routière Congo Brazza n'a langana bɛɛ de bɛ yan Bamako a n'a lamini aw minnu mako bɛ fɛn ɲuman santaw la fini ɲuman santaw samara ɲuman santaw vesti ɲuman santaw abacoste ani trois poches baarakɛla ɲuman yɛrɛ a ye wuli joona k'aw kunda prêt-à-porter Banɛgɛ Tarawele la ale ye commerçant belebele immeuble Gawusu Jawara boutique numéro 28 suguba kɔnɔ nin y'a masuguyaw ye masugutu fɛnɛ bɛ yen nin ye kaki original de ye m'a kɛ cɛja ye cogo cogo n'i nana a bɛ sɔrɔ yan an bɛ angoro kɛ an bɛ détail kɛ an bɛ promo de la n'i y'a san hali tɛ sɔn ka prix fɔ mɔgɔ ye ka nɛgɛjuru sira o ye 75 34 47 58 66 34 47 58 20 71 13 11 suguba kɔnɔ ko k'a da maliyɛn bɛɛ lajɛlen tulo kan k'ale Banɛgɛ Tarawele ale bɔra kɔfɛ jamanaw la ka na Mali dugukolo kan maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka lafiya de kama finiko la an balima tele lajɛbagaw aw yɛrɛ bɔra ka an balimakɛ ka butigi ye n'o ye Banɛgɛ butigi ye n'a sɔrɔ yɔrɔ filɛ nin suguba kɔnɔ rue Noli boutique numéro 28 immeuble Gawusu Jawara la Yakuba Gindo ka misiri o masurunya la aw mɔgɔ minnu mako bɛ se vesti qualité ɲumanw ma ani samara qualité ɲumanw ani fini taille belebelebaw aw mɔgɔ minnu bɛ n'aw ka bon n'aw ka jan fo ni aw jugu ye aw sennɔ ye u bɛ taa sira wɛrɛ fɛ aw bɛɛ lajɛlen ka taille bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pe min na o ye Banɛgɛ butigi ye a ye wuli joona joona k'aw kunda Banɛgɛ butigi kan o tɛmɛnen kɔfɛ Maimuna an bɛ taa an bisimila yɔrɔ jumɛn o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa an bisimila Jarolakaw fɛ yen n'o ye atelier so belebele n'olu sɔrɔ yɔrɔ bɛ Amina la an balima tele lajɛbagaw Luxe-Couture mɔgɔw nalen don ni atelier belebeleba ye n'an b'a fɔ ma ko atelier usine lama depuis ala ye n da Mali in kɔnɔ ma deli k'a ye ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ka se yen don min na tiɲɛ yɛrɛ la n donna atelier in kɔnɔ ɲɛnamini na ala ni a jama ka ca a kɛra ne yɛrɛ kɔnɔ n ko sugu don jaja sugu tɛ Jalo ko an ma ko ale bɛ siran fɛn kelen min na ni o ye layidu tiɲɛ ye ko o de kosɔn ko ale ka atelier jama ka ca tailleur minnu b'a bolo tailleur professionnels de b'a bolo ka aw lajɛ k'aw ka fini modèle bɔ ka di aw ma k'a sɔrɔ ma mètre da aw fari la o bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pe min na Mali dugukolo kan o ye Luxe-Couture Jalo et frère ye n'u sɔrɔ yɔrɔ filɛ ni Amidalayi ye ka ɲɛsin immeuble ABK ma an wulila ka taga Luxe-Couture Jalo et frère la ka taga an ɲɛ da u ka atelier ka t'u k'u ka ja kuraya nin bɛɛ lajɛlen télémarketing nafa dɔ ye an bɛ to ka se aw ma waati kelen kelen walasa ka se ka aw ka actualitéw ta k'a yira aw lajɛbagaw la k'a yira an balimamusow la k'a yira télé lajɛbagaw la k'a dɔn k'a fɔ aw de ye mɔgɔ ladiruw ye k'a fɔ aw de bɛ baara kɛ ni tiɲɛ ye an wulila ka taa an balimakɛ fɛ ni o ye Jalo ye ka taga ɲɛ da ka atelier kan ja min b'an bolo nin dɔgɔkun kɔnɔ k'a yira aw la an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ Luxe-Couture Jalo et frère
Ayiwa maliyɛnw ye ko tan ko fini a tɛ sɔrɔ fini kalala la ka bɛn finitigi sagona wagati ma. O jɔrɔ min tun bɛ aw la a ye o jɔrɔ bɔ aw la. Maa ba caman de bɛ dugu in kɔnɔ u b'a fɔ n bɛ se ka sɔrɔ u tɛ se. Mɔgɔ caman de b'a fɔ n b'a dɔn ka sɔrɔ u t'a dɔn. O tɛ jalolakaw jogo ye. Mali kɔnɔ yan mɔgɔw kɛmɛ b'a fɔ ko n bɛ se nin na ka sɔrɔ o tɛ kɛ. Bon ne yɛrɛ filɛ nin ye ne ka baarakɛ yɔrɔ nin n'i y'a ye n ye groupe 70 cas via groupe ɲini k'a sigi pour que n ka rendez-vous respecté. Bon n'i nana ni fini ye fini cayara cogo o cogo ne ka yɔrɔ la yan n b'i ka fini kala ka tila ka i wele k'a f'i ye ko i ka fini banna. Ne ka an ma deli ka rendez-vous posé yan depuis an ye étalier dayɛlɛ alhamdulilayi équipe bɛ n bolo équipe min dafalen don. Bon équipe min bɛ se ka baara kɛ a waati kɔnɔ bon professionnel fana de don. Donc an bɛ se ka i ka baara kɛ ka ɲa ka tɛmɛ e yɛrɛ hakili tɛ min kan. Jalolakaw kelen don ka tailleur belebelew caman fara ɲɔgɔn kan. Ala yɛrɛ kelen don ka dɔnniya di minnu ma aw ka fini kala o ɲɛbila kama. K'a fɔ ko fini modèle ma k'i sago ye o kuma tɛ yen. Walima i ka fini tununa o kuma tɛ yen. Walima i ka fini nɔgɔra u bolo o fana kuma tɛ a la. An bɛ fini kala k'a d'aw ma ka bɛn sali ma ka bɛn aw ka rendez-vous ma. Hali ni sali sera aw bɛ se ka na ni fini ye parce que équipe belebeleba de bɛ donc an bɛ se k'aw ka baara kɛ ka ɲa k'a d'aw ma k'a sɔrɔ aw ma segu aw ma degun. Jalolakaw ɲɛsiw fini kan ani fini ka kala a yɛrɛ ma ni ka tila ka kɛ aw sago ye o bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen min na Bamako a n'a lamini kɔnɔ o ye Luxe Couture Diallo et Frères ye. U bɛ Amdala ni ka ɲɛsin immeuble ABK ma. Depuis min Diallo men ngannide men aray men ño ado jonki o respecta jouro o ño ay jonki worbe o ño ay jonki rewbe. Min ye ka fini brodé ka ɲa cɛ fini ani muso fini ani min ye ka fini kala fo k'a ɲa denmisɛn fini ani mɔgɔkɔrɔba fini. Hali n'a y'a sɔrɔ salitɔ ye i sɛbɛn aw bɛ se ka na n'aw ka baara ye an b'a kɛ k'a d'aw ma. Donc fini fana bɛ yen min ma kala n'aw nana fana ni o couleur min ka d'aw ye an bɛ se k'aw mesure ta aw ka fini kala joona fana k'a d'aw ma. Ani aw minnu mako bɛ fini kalalen fana santa la fana bɛ sɔrɔ Luxe Couture Diallo et Frères la. Halisa ko bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ma dan o dɔrɔn ma. Aw mɔgɔ minnu fana ka baara bɛnnen don fini jago ma k'a ta ka bɔ Bamako ni ka taa n'a ye Mali kɔkan jamanaw la. U bɛ yan aw fana kama k'a ka finiw minɛ a minɛ wagati la ka tila k'a kala ka bɛn aw sagona wagati ma ni ka tila ka fini modèle yɛrɛ fana k'o kɛ aw sago ye. O bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pe min na o ye Jalolakaw ka yɔrɔ ye. Tailleur ɲɛnama mun b'u bolo a dɔnniya b' olu la fini kala la a dɔnniya b'u la fini tigɛli la wa a dɔnniya b'u la fini brodeli la a denmisɛnnin fini ani a mɔgɔkɔrɔba fini fini suguya o suguya modèle ko o kana aw kɔnɔna fili bilen o kuma banna Jalolakaw fɛ yen. Walima k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko kuran de kun tigɛra ko de kosɔn k'a ka fini ma ban ka bɛn a ban wagati ma o kuma tɛ Jalolakaw fɛ yen. A ye wuli joona joona a k'aw kunda Luxe Couture Diallo et Frères kan Amdala ye ni ka ɲɛsin immeuble ABK ma. An balima tele lajɛbagaw a yɛrɛ bɔra ka ni atelier belebeleba in ye nin bɛɛ lajɛlen émission télémarketing nafa dɔ ye. An lajɛbagaw aw mɔgɔ minnu sigilen bɛ aw ka so aw de bɛ fɛn ɲuman feere yɔrɔ dɔn aw de bɛ fɛn ɲuman baara yɔrɔ dɔn nin bɛɛ lajɛlen émission télémarketing nafa dɔ ye. A y'aw yɛrɛ bɔ dogo la k'aw yɛrɛ yira kɛnɛ kan walasa aw ɲinibagaw bɛ se ka wuli ka taa se aw ma cogo min na ka se ka nafa ladon aw kun. An balimakɛ ka atelier n'a bɔra ka ye n'o ye Luxe Couture Diallo et Frères n'o sɔrɔ filɛ ni Amdala ye ka ɲɛsin immeuble ABK ma. Fini conteneur bɛ aw mɔgɔ minnu bolo k'a bɛ fɛ ka kala ɲɛtugu ani ɲɛyɛlɛn tɛ o bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pe min na o ye Jalolakaw ka yɔrɔ ye. A ye wuli joona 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 aw ka kunda yen kan. Aw ka salma finiw aw ka kɔɲɔ finiw aw mako bɛ modèle minnu na k'olu de bɛ kala Dubai modèle ani Inde modèle nin bɛɛ lajɛlen bɛ kala yɔrɔ kelen pe min na o ye Luxe Couture Diallo et Frères ye. K'a ka fini kala ka sɔrɔ défaut t'a la ka tila k'a bɔ k'a di aw ma ka sɔrɔ a ma nɔgɔ ka sɔrɔ a ma far'u bolo o bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pe min na Bamako a n'a lamini cɛ o ye Luxe Couture Diallo et Frères ye. Olu de bɛ aw ka fini minɛ ka tila ka aw wele yanni date don cɛ k'a fɔ k'a ka fini banna. A y'a ka denbaya ka fini bɛɛ lajɛlen ta ka taa n'a ye Luxe Couture Diallo et Frères la a k'a ka dugu na lamini bɛɛ lajɛlen ka fini ta ka taa n'a ye Luxe Couture Diallo et Frères la u b'a kala ɲɛtugu ani ɲɛyɛlɛn cɛ k'a di aw ma. O tɛmɛnen kɔfɛ halisa an balima lajɛbagaw an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'a fɔ a ye k'a fɔ an bɛ émission télémarketing kɛnɛ de kan. An kun bɛ fɛ k'an ka émission kun cɛ yan bi ka sababu kɛ sunkalo ni a ɲɛbila baaraw ye téléchéri fila kɛnɛ kan.
an ka émission tɛmɛnen kɔfɛ komi émission wɛrɛw fana ni kan ka bɔ yanni suntigɛ wagati cɛ a bɛ se k'a ɲɛ damu bɔ olu kɔnɔ don n'a nataw la inshallah ja wɛrɛ b'an bolo an b'o olu bɔ k'o yira aw la o tɛmɛnen kɔfɛ an ka foli bɛ Seyid Usman Sherif Madan Haidara ye ale min nana ni télé Sherifla ye Mali dugukolo kan ka tila ka émission télémarketing b'o kɔnɔ aw commerçants bɛɛ lajɛlen lafiyali kama an bɛ Usman Sherif Madan Haidara an ka foli ba ye foli min dan tɛ foli min na halisa an bɛ duwawu k'a ye ala ka sini kɛnɛya d'an ma ala kana jugu se ala ya rabbi yama an ka foli bɛ an lajɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye an ka foli bɛ Bamako a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ye an ka foli bɛ amsadini cɛ a n'a muso a denmisɛnnin a n'a mɔgɔkɔrɔba Bamako a n'a lamini an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye a k'an bɛ dɔgɔkun wɛrɛ an ka émission mandi kɛnɛ kan. Chères téléspectatrices et téléspectateurs de Sherifla TV, assalamu alaikum. Si vous cherchez à développer votre entreprise ou augmenter vos revenus en 2018, n'hésitez pas à contacter notre émission sur un simple coup de téléphone, nous sommes à votre porte. Émission télémarketing bi aw bɛɛ lajɛlen lafiyali kama degun min bɛ aw la ka cakɛdaw la n'o ye client ko hami ye an ka émission bi yan walasa ka se k'o degun de wuli ka bɔ aw la. Aw minnu ye commerçant ye n'a ka baara ye sanni feere ye ani aw minnu bɛ bolola baara la ne ka minɛn ɲumanw dilan ne ka client ɲina la ani aw minnu b'a ka bureau kɔnɔ n'aw bɛ fɛ aw ka lakodɔn diɲɛ ka wuli ka nafa lase aw ma. Ko fɛn ɲumani o de b'a yɛrɛ feere nka n'i y'a dogo a bɛ gala i bolo dɛ. Minɛn ɲuman feerebagaw ka se ka aw lakodɔn ani baara ɲuman kɛbagaw ka se ka aw lakodɔn ka aw yira diɲɛ na olu bɛ se ka wuli ka nafa lase aw ma cogo min na. Télémarketing n'o ye lakodɔn kɛnɛ ye ka se ka aw lakodɔn k'a to aw sigiyɔrɔ la n'an b'a fɔ a ma tuguni ko feere kɛnɛ ka se k'a ka minɛn misɛn ani a ka minɛn kumabaw k'olu feere yɔrɔ yira a ka client ɲinitaw la n'an b'a fɔ a ma tuguni ko sɔrɔ yiriwa kɛnɛ a y'aw yɛrɛ bɔ dugule ka aw yɛrɛ yira kɛnɛ kan walasa diɲɛ bɛ se ka wuli ka se aw ma cogo min na ka nafa ladon aw kun. Notre équipe de production se déplace dans votre entreprise pour filmer et créer votre propre publicité qui sera en plus accompagnée d'un commentaire avant et après la diffusion des images de votre entreprise. Aw mɔgɔ minnu bɛ deli k'aw ka baarakɛyɔrɔ n'a ka produit publicité kɛ gɛlɛya min b'a la aw yɛrɛ b'a dɔn émission télémarketing nalen don walasa ka o gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ aw kan ka se ka aw lakodɔn ka nafa lase aw ma ka sɔrɔ aw ma dɔrɔmɛ kelen bɔ. Ni émission man di a nana aw de sababuya la n'a fɔra aw mago bɛ se client min ma san kelen kɔnɔ émission télémarketing bɛ a ka se k'o client bɛɛ lajɛlen sama ka lase aw ma tile kelen. Bamako a n'a lamini dugu jɛko 10 dugu lamini dabɔra n'a fɔra aw minnu b'a ka cakɛdaw la ko aw de y'a ka baarayɔrɔw dayɛlɛ ka tila k'a ka feerekɛyɔrɔw dayɛlɛ ka tila ka sigi ka hami ni a ka client ko ye télémarketing nalen don aw de kama aw minnu bɛ anw lajɛ k'aw to aw sigiyɔrɔ la walasa a bɛ se ka minɛn ɲuman feerebagaw ani baara ɲuman kɛbaga dɔn cogo min na bɛɛ ko k'ale bɛ se bɛɛ ko ɲuman b'ale de bolo ɲuman feerebagaw a y'aw yɛrɛ yira. Télémarketing nanen do bɛɛ de kama ka se ka u lakodɔn client sɔrɔ cogo la sanni ani feere tagabolo sira. Minɛn ɲuman feerebagaw ka se ka aw lakodɔn ani baara ɲuman kɛbagaw ka se ka aw lakodɔn ka aw yira diɲɛ na olu bɛ se ka wuli ka nafa lase aw ma cogo min na. An wele an bɛ wuli ka se aw ma ka taa filmer ka monter ka don an ka émission kɔnɔ walasa diɲɛ bɛ se k'aw lakodɔn ani aw bɛ sigida min na olu tigilamɔgɔw bɛ se k'aw lakodɔn cogo min na. Aw minnu mago bɛ minɛn ɲuman santaw la ani bolola baarakɛla kɛbaga ɲumanw na an ka émission télémarketing nana aw de kama. Aw minnu fana kelen don ka taa ka so jɔ k'a ban ka tila k'a sɛbɛn a la ko a louer aw bɛ san kelen kɛ ka sigi a tɛ mɔgɔ sɔrɔ a la ni aw mago b'o la ka mɔgɔ sɔrɔ la tile kelen ani tile fila a y'an wele an ka taa ka so filmer ka monter ka don an ka émission kɔnɔ. Anw ka nin émission man di a nalen don aw de kama n'a bɛ bɔ tɛnɛn o tɛnɛn 14h30 n'a rediffusion n'o bɛ kɛ samedi à 17h. Aw minnu bɛ anw lajɛ a bɛ minɛn ɲuman sɔrɔ yɔrɔ dɔn